الله توكلت على الله توكلت على الله جنجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جنجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دو توكلت على الله على جين ودبا فما على دو توكلت على الله أنا مديونا فما على دو توكلت على الله لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mo be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko ko fenfen ajora jorola kan soja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dala mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono kata se Dakabana batterie lithium pour que kasika dususuma fara kilian ka Lafia ka ta fe ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelaye ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ
Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel Lafiya kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafiya kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka car Somatra ne ka car Somatra anw ka car o hukumu kɔnɔna na car ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45.
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Innal hamda. توكلت على الله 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 جنينجي سمع دلما Ala ka bi tile la hɔrɔma di an baliyan bɛɛ lajɛlen ma Ala ka lafiya ni basigi o don bɛɛ lajɛlen kan min ye tile in ye Ala ka a mantɔɔrɔ dɔgɔya an bɛna bato minnu kɛ bi jumaba in kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa kɛ u ma Keba Jalo salamu alaikum Amaranu assalamu alaikum Awa aw fana bɛɛ lajɛlen aw salamu alaikum Amara sɔgɔma in na Premier ministre n'o ye Docteur général de division Ablaye Mayiga Premier ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale ye weleli kɛ ka ɲɛsin ministrew ma ko salon ko samiya ye kɔlɔlɔ mun d'an kan ko ka ɲɛfɔli kɛ o la Total Energy ko o ɲɛmaaya falen kɛra ɲɛmaa kura min sigir'o kunna u taar'o fana yira Premier ministre la école karamɔgɔw minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la k'olu bɛna baarabila kɛ ntɛnɛn nata baarabila in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ bɛnkan ma sɔrɔ Orange Mali ale ye baarakɛla minnu gɛn k'a sɔrɔ kun ni ju ma dɔn a la olu ka bɔgɔ jeninen kan o kiiri o ye ntɛnɛn nata in ye o fana kɔfɛ sa kabini dɔgɔkun caman min ye siman ye o sɔngɔ jiginnen don bi Bafulabekaw fɛ yen nka gɛlɛya bɛ minɛn tɔw la sabula sira olu tɛ sɔn kosɛbɛ passeport AES o fana kumaw bɛ sen na ka fara an ka jamana kɔnɔna kibaruya misɛn minnu bɛ yen chauffeur ka baara min kɛra Gawokaw fɛ yen an na nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ ka di maaw ma sɔgɔmada in na Keba Jalo bi yan Amara ninnu fana bi yan ne yɛrɛ fana bi yan aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila. Dɔgɔkun in daminɛ
an y'an da don kuma dɔ la n'o ye marabolo kɔnɔna na ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo olu bɛ degun min ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma mara ale kɛcogo sira fɛ setigi ni sengola ni minnu bɛ bi ni ala kɛlen don ka diɲɛ nɔgɔya u ma n'olu bɛ marabolo minnu kɔnɔna na olu ni an ka marakɛbaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa tɔw olu ti jɔyɔrɔ sɔrɔ olu ti faamuya sɔrɔ keba diɲɛnatigɛ fɛn o fɛ n'i y'a fɔ a fɔ sababu n'i ye ko o ko ye kun dɔ b'a la nacogo dɔ bɛ a la min b'a to maaninfinw olu bɛ se cogo min na ka mara ka ɲɛ maaninfinw olu ka mara bɛ kɛ cogo di ko bɛɛ lajɛlen a n'a bɔyɔrɔ a n'a tayɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ a n'a kɛbaw a n'a kɛcogo sɔgɔma in na mara kalifara maa minnu n'an ka jamana kɔnɔ u ka tɔɲɔw sera maa caman ma u ka degun sera maa caman ma u ni maa caman fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dugudenw caman furugufurugulen don u ka marakɛbaw kɔrɔ i kɛra polisi ɲɛmaa ye o kɛra gendarme ɲɛmaa ye o i kɛra kiiritigɛla ye o i kɛra gouverneur ye o i kɛra préfet ye o maire ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen maaw yɛrɛ danaya bɛ maa minnu kan u bɛɛ lajɛlen munna u n'u ka marabaw u n'u ka dugudenw u n'u ka maa minnu bɛ n'u b'u ka mara kɔnɔ u ti ɲɔgɔn faamu u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ keba an bɛ taa kunungo la anw ka jamana bɔcogo colonisation na o ko kɛcogo faamuyabaliya o degun dɔ an bɛ o de kɔnɔna na mara tun bɛ kɛ waati min na kɔlɔn maaw fɛ n'o o ye colonisateur ye nanzaraw maa si kun t'a dɔn min ye commandant ye min ye gouverneur ye min y'a ka nagakɔrɔsigiw n'a ka préfet ye olu ni finitigilakaw donfini maaw t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na e m'a ye ni kungo fɔla an ka maakɔrɔw ma k'i y'u wele fanga la i ye diɲɛ burujugu bɛɛ fiyɛ u la sa sabula gouverneur o polisi ɲɛmaa o finitigi wɛrɛ o a bɛɛ lajɛlen bɛ finitigi fini na min bɛ anw ka jamana maradenw olu siran fanga ɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ u jo bɛ a la nanzara ye marali kɛ ten cogo la min ye colonisation ye ale marabolo sigira ten cogo la nka o marabolo minnu tun bɛ olu bolo n'o olu ye nanzaraw ye hakɛ dɔw tun dilen don u ma fɛn dɔw tun bɛ o tun bɛ olu bolo ko yaasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ sabula olu bɔra jamana wɛrɛ ka na anw mara o mara min kɛra o nafa min dira olu ma o jɔyɔrɔ min kɛra olu ye o ni anw yɛrɛ kɛlen ka na an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ mara indépendance sɔrɔlen kɔfɛ anw ma se ka o de dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu maa wɛrɛ nalen ka n'i mara o taalen kɔfɛ o ka mara kɛ ne hakili la n'i kɛra ɲɔgɔnna ye i b'a bila i kunna k'i bɛ ka minnu mara olu ye i yɛrɛ dɔ ye nka colonisation tɛmɛnen kɔfɛ mara kɛcogo an ka sigidaw la mara kɛcogo an ka togodaw la mara kɛcogo an ka dugubaw kɔnɔnaw la min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ keba o ye mara kɛcogo an ka togodaw la bi n'i ye a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ marabolo ni mara sigitoro an ka dugubaw kɔnɔ an ka dugu nciniw kɔnɔ an ka marabolo n'o y'an ka togodaw kɔnɔna ye togoda kɔnɔna maaw de ta ka jugu a la kosɛbɛ e y'i ka mara sigibaw yɛrɛ n'i y'olu ye olu donfini ni finitigiw donfini bɛɛ ye kelen ye u bɛ maaw siran gendarme ni polisi t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na garde fara gouverneur kan préfet fara sous-préfet kan teni t'a bɛɛ kan na de maa min marala kabini kunun na sini ko o jatigɛ n'o siran kɔnɔna na o kɛlen ka n'o kelenw ye ko b'ale yɛrɛ ɲana maaw kan na olu fana bɛ k'o waleya kelen ta ka ɲɛsin u ma o bɛ nɔgɔya cogo di a ye ko in na cogo ye cɛkɔrɔba denmisɛnnin walima maa dɔ o bɛ wuli sɛ 2 3 ou 5 ɲɔgɔnna o b'o ta ka yɛlɛ a ka nɛgɛso kan k'a bɛ taa u ka dugu dɔgɔjɔ kɛnɛ kan
ka taa sɛ feere ka nafɛn dɔ san ka na o bɛ don dugu dafɛ yɔrɔ min finitigi dɔ bɛ file fiyɛ o la k'o minɛ ka sɛ kelen minɛ o la ko fiɲɛti tɛ a ka nɛgɛso la dɔ y'a ka banni fara ɲɔgɔn kan ba damadɔni k'o kɛ wotoronin dɔ kɔnɔ ka na n'o ye dɔgɔjɔ kɛnɛ kan prefe walima polisilaka ou finitigilaka dɔ bɛ n'o minɛ ka baden 2 minɛ o la misi bɛ ten saga bɛ ten ba bɛ ten da dumunifɛn bɛɛ bɛ ten tubabu y'o kɛ anw fana bɛ k'o kelen de kɛ bi an yɛrɛ la anw ɲinɛna k'a fɔ k'o ye anw yɛrɛ de ye fandangɛni jiginɛ dilankolon bɔlen malo bɔrɛ damadɔ sɔrɔlen a mana se pɔsu la ko bɔrɛ 3 ko nin ta ko e kelen bɔrɛ 3 a ye kelen bila kɛrɛfɛ yan i y'a tɔɲɔ wa i m'a tɔɲɔ sariya jumɛn bɛ yen k'e yamaruya k'e k'a ka malo bɔrɛ minɛ a la i k'a ka saga minɛ a la i k'a ka sɛ minɛ a la k'a fɔ ko fiɲɛti tiɲɛ don lakɔlɔsili bɛ kɛ yɔrɔw la nka o mara kɛcogo in o kun ye tubabuw ka mara ye olu nana n'o ye o taara k'o to anw fɛ yan an tora o de kan dɛ walisa an b'o de kan wa an ɲinɛnen don fana k'a fɔ an bɛ k'a k'an yɛrɛ de la bi koyi maa wɛrɛw ti yan o tubabu minnu tun bɛ yan olu tun ye nin baara in kɛ yaasa u ka se ka mara kɛ ni tubabu kɔmandan kun taara mission na n'a donna dugu kɔnɔ dugu sɛ bɛɛ la ɲuman dugu kami bɛɛ la ɲuman sɛfan minnu ka ni sɛfan bɛɛ ye dayɔrɔ ɲuman siyɔrɔ ɲuman kungoroduna ɲuman hakili ka dafali kɛ nin bɛɛ de tun bɛ bɔ kɔmandan ye n'a taara toden na togodaw la a bɛ cogo di bi an tora o de la fo an nana yɛrɛma hɔrɔnya ta yɛrɛma hɔrɔnya talen an ye mara kɛ o cogoya kelen na Modibo tile la Modibo bɔlen Musa ninnu kɛlen ka coup d'état kɛ Musa n'a ka CMLM ni IDPM olu fana ye mara kɛ o cogoya kelen na minnu ko ko mouvement démocratique olu fana ye mara kɛ n'o o kelen ye o n'o tɔɔrɔ kelen ye ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma amara n tɛ taa yɔrɔ jan dɛ n ye min u bɛ fanga la waati min so dɔw jɔra ko concession rural a fɔlɔw a dira jɔnniw ma ISRDA cadres ISRDA ɲɛmaaw maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ye disibaw ye ISRDA la olu y'o sɔrɔ Musa Tarawele fanga nalen n'o ye CMLM ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bamakɔ ka dugulenw tulo b'an na k'i nɔ sigira Bamakɔ yan ko miliyɔn bi bi in na aw b'a wele ko hippodrome maa 14 min ye fanga daraki ka Modibo gɛn ka bɔ yen olu fana y'o di o maaw ma ye ani u kɔladenw ani sɔrɔdasi wɛrɛ minnu nana fara u kan olu y'o kɛ u sigiyɔrɔ ye miliyɔn sigira ten cogo la dɔw ye taari 2 sɔrɔ dɔw ye taari 3 sɔrɔ dɔw ye taari 4 sɔrɔ n yɛrɛ n bɛnkɛ dɔ ka so b'a la ye han miliyɔn na kɔni kiw tɔgɔ dara maaw la o waati yan Bamakɔkaw tulo bɛ an na minnu ko ko mouvement démocratique olu fana nana u ye mun kɛ u ye ACI dilan ACI adama fanga b'a 12 fili la tuma min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a dugukolo fɔlɔw ye maa minnu ta ye mara jumɛn nana anw fɛ yan ko y'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya ninnu ko ninnu ti bɛn Amadu Tumani Ture tile la u nana ko ATT bugu la kota tun bɛ di ɲɛmaaw ma den 40 den 50 dɔw bɛ olu tun bɛ dɔw sɔrɔ yaasa u ka se k'a di mɔgɔw ma min ye o kota ye o tun bɛ di cakɛda jɛkulu ma calatigɛ jɛkulu ma maa ɲɛmaa dɔw ma bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔw fana tun bɛ o sɔrɔ an tora o de la fo kana se nin waati ninnu ma ni marakɛcogo in n'o y'a sɔrɔ nansara tile la tubabukɛ ale tun bɛ yen dɔgɔtɔrɔya baara kɛ u b'ale ta ka so d'a ma ka cuisinier d'a ma ka gardien d'a ma ka boy d'a ma ka tila ka o fara a ka sara kan an ka faama jɔyɔrɔ bɛ mun na bi hali minnu talen don retraite la olu bɛ mun na bi commandant mana na so bɛ d'a ma wulu bɛ ɲini ka d'a ma gardien bɛ ɲini ka d'a ma sofurala bɛ ɲini ka d'a ma yɔrɔ jɔsila bɛ ɲini ka d'a ma a ka mobili bɛ san a bɛ tila ka musaka sɔrɔ tuguni tubabu tile la bi anw ka ɲɛmaaw bɛ cogo di anw ɲinɛna ko anw yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ mara n'i taara bi baarakɛyɔrɔw la minisiri kelen a ka kankɔrɔsigi ye joli ye
ni taara an ka baarakɛyɔrɔw la bi directeur kelen a ka kankɔrɔsigi ye joli ye secrétaire ka avantage ye joli ye chargé de mission bɛ joli sɔrɔ an ɲinɛna k'a fɔ ko an de bɛ k'an yɛrɛ mara olu ye charge min ta ka doni min ta ka da u yɛrɛ kun sabula an ka nafolo don an bɛ k'o de kɛ an yɛrɛ la hali bi hakɛ min bɛ da maliyɛn kan nin y'a kun dɔw ye n bɛ dan yan n'an ma nin de dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na don o don an bɛ bɔ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ na ne bɔra ne jara n ka nin kɔ y'a ta o n jɛra a kɔ n ka a kun bɛ d'e ma waati min ma b'a la n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ n'an y'a bɔ a la yɛrɛ don k'a fɔ ko an yɛrɛ de don nin y'an ka degun dɔw kun ye an mara a fɔ man di mara ma sigi anw fɛ yan min b'a nagakɔrɔmaw olu naani k'u dɔrɔdɔrɔ k'u bila hakɛ dɔw kɔnɔna na k'a daminɛ Moribo la ka na se fo Asimi ma donc f'an k'a lajɛ an k'an ka nin de falen anw b'a la n ko dugudenw ka falen dugudenw ɲɛ bɛ nin de la o falen o kɛ ma nɔgɔn dɛ wa an ye nin ta colonisation na hali sisan n'i taara Bamakɔ gouverneur la i bɛ gouverneur sɔrɔ tenni na nka a kɛkun tun ye min ye e b'o dɔn wa i ja ka sira n'i ye faama ye bi an yɛrɛ dama fana ma ɲɔgɔn ja sira hali bi mun na tuguni sa an bɛ ɲɔgɔn ja sira mun na i bɛ taa togodaw la préfet sous préfet u bɛɛ bɛ tenni na hali a dɔw tɛ marifa ci cogo ɲɔgɔn dɔn n'an ko ko an yɛrɛ y'an yɛrɛ ta fɛɛrɛ jumɛn tun bɛ anw yɛrɛ bolo an ka yɛrɛ ta kɔnɔna waati k'an yɛrɛ ka mara sigi sen kan an ka se k'an yɛrɛ mara an ka se k'an yɛrɛ k'an ka kow taacogo ye n bɛ tilen ka nin fɔ yan Mali kunun f'a bi i ye ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ dɔ ma ko diplôme t'a bolo ka dɔgɔ dɛ an bɛ se ka fili a ka dɔgɔ hali sisan n'a fɔra ko ka mɔgɔ ta u bɛ ɲininka e ye mun kalan kɛ k'u kana n'an tɔgɔ tiɲɛ donc o kɔrɔ an maa tɔ minnu bɛ yen n'anw ma walan an ma taa yɔrɔ la dɔnko ni seko min bɛ an n'an ka jamana faamuya cogo an ka tabiyaw la anw man kan ni jamana marali ye sabula hakilina min dira maaw ma maa minnu ka marali kɛ o ye maa minnu nana ka na anw mara olu ye mara kɛ cogo min kɛ olu ye baara kɛ cogo min kɛ k'anw ka to o de kan k'an ka tila ka taa ɲɛ tuguni a bɛ gɛlɛya dɛ nin ye bi sɔgɔmada in na kado ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kuma la gasi ti ban fulakɛ e yɛrɛ bɛ ka mara bolo anw kan yan o de don i y'a ta cogo o cogo o de don an bɛ nin fɔ sɔgɔmada in na an ka miiri an ka taasi n'an b'a fɛ k'a yɛlɛma an k'a lajɛ a bɛ se ka yɛlɛma cogo di n'o tɛ anw ka dugu la anw fitinin n'a kun fɔra ko garde bɛna don min na dugu la o don kɔni an sara o parce que u bɛ don du bɛɛ de kɔnɔ sagajigi ɲɛnama bɛ jɔnni bolo jɔnni ka ba falen bɛ yen n'a bɛ nɔnɔ bɔ nɔnɔ ɲɛnama bɛ sɔrɔ jɔnni bolo sɛfan ɲɛnama bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ ɲini de ka bila kɔmana nali ɲɛ tubabu y'o kɛ bi halisa anw fana bɛ o la hali sini ni minisiriw taara tournée la mɔgɔw bɛ bonyaw k'u ye u bɛ jɛgɛw d'u ma u bɛ sagaw d'u ma u bɛ fɛnw d'u ma Thomas Sankara ka wagati la fo kana se bi ma Burkina Faso n'i ma fili n'a ma yɛlɛma n bɛ famaw ma kuma min fo ka taa se Europe binni ma minisiri n'i taara tournée la n'u ye bonya k'i ye n'a tɛmɛna 7000 kan jɛkulu bɛ i bɛ taa bila yen o tun bɛ Burkina n t'a dɔn n'a bɛ yen sisan minisiri mana tournée kɛ yɔrɔ camionni ou bien fɛn dɔ b'u bolo o bɛ tugu faamaw kɔ n'aw ye mission daminɛ n'o a bɛna ye ko nin dira ko k'a di chef ma o bɛ bila o kɔnɔ n'i taar'o kɛ Burkina k'a daminɛ Thomas Sankara ka tile la fo kana se Europe ma n'i taara n'i nana n'a tɛmɛna 7000 kan yɔrɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa bila yen Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn
école karamɔgɔ minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la ko ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata ye k'olu bɛna baarabila kɛ baarabila ye o bɛ kɛ kun min na sabula olu tun ye laɲini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna baarabila min ye ɲɛbila sɛbɛn ye u y'o bila nin kalo in tile 21 tarata tɛmɛnen u ni gouvernement ma se ka fɔ ka bɛn kɛ min ye école karamɔgɔ minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la u y'a yira sa k'a fɔ k'u ma wasa sɔrɔ bɛnkan kun kɛra la sa jamanakuntigi kun ye sɛbɛn dɔ ta san 2017 ko ka hakɛ dɔ don olu ma n'o y'u ka prime de recherche ye ɲinini n'u bɛ ɲinini kɛ ka dɔ fara dɔnniyaw kan o kun kan ka kɛ u ye Saka Kone ni ale ye Sinesufu ɲɛmaa ye a y'a ɲɛfɔ studio tamani mɔgɔw ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko bi ko min ye waleya in ye k'a tɛ ka timɛ san caman olu y'u sigi miiri nana k'a fɔ ko a na sigi sen kelen kan ko olu na se k'u ka musakaw sɔrɔ k'o ma se ka kɛ olu ye laɲini kɛ sa ko yaasa min ye ɲininikɛla minnu bɛ yen sabula sanayɛlɛ kalanso yɛrɛ a tɛ se ka wasa cogoya si la ni ɲinini ma kɛ o la sa ko min ye an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ko musaka in bɛ yen olu dun olu bɛ taa ɲɔgɔn dan na école karamɔgɔ sanayɛlɛ kalanso la olu yɛrɛ de bɛ tila k'u ka ɲinini wari bɔ tuguni min ye ka se ka ɲɔgɔn dan kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'u yɛrɛ ka hakɛw ye jamana dun ye yamaruya ta kabini san 2017 k'u n'a ka kan école karamɔgɔw ni école somaw olu caman jɔrɔlen don ko sabula nin bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin kalanta ma min ye école somaw ye olu ka tɔnjɛkulu ko sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ yaasa gouvernement ale ni école karamɔgɔ ninnu u bɛ se cogo min na ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛnkan dɔ sɔrɔ min ye Orange Mali ale ye maa minnu gɛnna ka bɔ baara la n'o ye maa 151 ye olu ka kiiriw u bɛna daminɛ janvier kalo ale tile 27 ntɛnɛn nata ye o ye kiiri dɔ ye kiiri wɛrɛ fana bɛna sigi sen kan février kalo ale kɔnɔna na ale tile 3 ka taa se fana février kalo tile 10 ma min ye maa 150 ye a tilalalen don u ye wuli ka jɔ kɛ sa ka laɲini de kɛ ka ɲɛsin Orange ma a bɛ fɔ min ma sa ko Eremo Mali ale ni CI ninnu bɛɛ lajɛlen welelen don bɔgɔ jeninen kan min ye nin jɛkulu ninnu ye olu ni Orange de tun bɛ baara kɛ ka maaw ta k'a kɛ komi n'a sɔrɔ Orange baarakɛlaw tɛ Orange t'u dɔn a t'u bɔyɔrɔ dɔn musaka tun bɛ d'u ma wa min ye Orange yɛrɛ maaw ye maa caman bɛ yen olu ka sɛbɛnw min y'u ka hakɛw ye olu si kɔni kun fɔlen tɛ jɔni n'u ka ko ye sa Eremo ale ni CI de tun b'o ɲɛnabɔ o hukumu kɔnɔna na sa u nana ye k'a fɔ ko u bɛ ka u ka hakɛw ɲini min kɛ u gɔnna ka kunfɔlɔ gɛn n'o ye maa 67 ye o kɔfɛ 84 u y'olu fana gɛn ka bɔ baara la nin waati in na sa a maa 151 olu ta da bɔgɔ jeninen ka inspection de travail la fɔnkɔɲɔgɔnkɔw yera kuma na min ye kiiri kunfɔlɔ bɔra a ma kun filanan bɔra a ma sabanan o de sigitɔ filɛ nin ye Orange baarakɛlaw minnu gɛnnen don u ko olu jawala u wasa o ye jamana ye min ye hakɛ ye u ma ɲini ni kɛlɛ ye u ma baara kɛ min bɛ baara kɛyɔrɔ in degu u ma foyi kɛ sigi sen kan n'o o ye ko ye n'o bɛ muruti u ye ban boloda ka tiɲɛni don Orange kun nka u ko u ni Orange kɔnɔna na u ni hakɛ min ka kan o ka jate ka di u ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ye kiiri ale nasira fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabe Sima ko sɔngɔ jiginna Bafulabe kosɛbɛ 20 a bɔr'o la a kɛra min ye 17 ye sɔngɔ jiginni tiɲɛna a jara sojɔlaw ye kosɛbɛ nka min ye sojɔko ye degun wɛrɛ b'a la Bafulabekaw fɛ min t'o dɔrɔn ye jiko dɛsɛ bɛ yen min ye minɛn wɛrɛw tali ye ka na ni olu ye o kɛlen no ka gɛlɛya kɛ so yɛrɛ jɔli bi a ka gɛlɛ kosɛbɛ mayina dugu kɔnɔna la yen fana maaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ma nɔgɔn kosɛbɛ lakana ko siraw ka o bɛɛ lajɛlen ye degun ye sabula olu b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na ka se ka nɔgɔya kɛ o kow ka ca Gawokaw fɛ min ye chauffeur ye olu bɛ kalanna mobili bolilaw kalansen sigira olu kunna k'a daminɛ nin kalo in tile 21 na waleya sigira sen kan sa Atlas logistique maaw fɛ ale ni baɲumankɛtɔ n'o ye handicap international ye yaasa sa maa minnu bɛ ni olu kɔni bɛ mobiliba boliw kɛ ani minnu bɛ dɛmɛ mobili ninnu boli ka ɲɛsin olu ma chauffeur maa 22 olu de farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kalanko kunna min bɛ dɔ fara u ka ko faamuya cogo n'u ka baara kɛcogo ani u bɛ se ka mobili boli ka ɲɛ cogo min na waatiw la waati minnu na n'u bɛ baara la n'o ye adamadenya tɔbɔtɔli baaraw ye CSRF min bɛ ni SESCOM min bɛ Kitakaw fɛ ani Keɲeba dɛmɛ taara ka don olu ma ka taa se sefa wari $40 ma min ye dɛmɛ in ye sa ani minɛn ninnu sa olu bɛɛ lajɛlen furaw bɛ a la
mina wɛrɛw b'a la baara bɛ se ka kɛ ni minnu ye yaasa CCRF ni CESCOM ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baara kɔnɔna na kitakaw ni kiɲɛbakaw fɛ yen mina ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen dir'u ma sa kunna siniko nin kalo in tile 22 waleya in bɛ tali kɛ sa dɔɔni minnu yɛrɛ y'a di ko yaasa maaw bɛ se cogo min na ka fura sɔrɔ min ye furaw ye musolakaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo ani muso minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila walima ni minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na minnu fana bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ka furu kɔnɔna na Kayi ni Kita kɔnɔna na k'olu dɛmɛ musaka in bɛɛ lajɛlen bɔra Mali Croix-Rouge yɔrɔ ani Croix-Rouge min bɛ yen n'o ye Espagnolkaw ta ye a yira sa k'a fɔ ko baara in kɔni bɛna to sira sa min ye kalo 24 Espagnol olu ka agence min bɛ yen n'o sigilen don yiriwali ka sa ale de ye musaka in di an bɛ taa sisan passeport ko la passeport ko a dira maa min yɛrɛ bɛ passeport ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministre ka kankɔrɔsigi ye ale ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ORTM mɔgɔw olu ka kɛnɛ kan. Jamanaw bɛɛ farali ɲɔgɔn kan o tɔn fana jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta a ka laseli dɔ bɔra bi k'a fɔ ko AES taama sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko passeport AES k'a bɛna bila sen kan nin kalo in tile 29 an ye nin baara a nana baara ɲɛbila caman kɔ wasa an ka jamana saba bɛɛ ka se ka taama sɛbɛn kelen sɔrɔ u dilancogo bɛɛ ka kɛ kelen o kuncɛli de kɛra nin passeport in ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra sisan sa hakilila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye i ta ni i bila dɔ ale passeport ko la n'an bɔra passeport la sa an bɛ taa nin waati in na min ye bɛn ale ni keleya ɲinini hukumu kɔnɔna na ye min ye ministre min b'an fɛ yan n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ k'o ɲɛnabɔ ka taa fara ministre min bɛ bɛn ni keleya ɲini ni basigi ni cɛfɔ ni kanbɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye olu ni diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko système des nations unies u ye barosigi kɛ kunun barosigi bɛ tali kɛ jɛrɛ la jɛrɛ minnu b'a fɔ ma sa ko comité de pilotage sɔrɔw ale ni u kan ka fɛn minnu bolo da an ka jamana kɔnɔ baarabaw la ka ɲɛsin bɛn ni kelenya sinsinni ma min ye Kanadakaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ baɲumankɛ tɔnw ale ni an dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen n'u b'an dɛmɛ ni musakaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Ablaye Diop ale ye bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen u b'a fɛ ka baara min sigi sen kan u bɛ ka taa n'a ye sira minnu fɛ bɛn ni kelenya o ɲinini na min ye kalansen minnu kan ka kɛ a la a y'o bɛɛ lajɛlen lamɛn a ko ko fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye Mali gouvernement b'i yɛrɛ ye nin na sabula olu y'a yira k'a fɔ kuma jan fɛn o fɛn bɛ kɛ a ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka kuntilenna ye maaw kana wuli zari kelen na k'a fɔ anw bɛ taa Kidalikaw dɛmɛ yan fɛ anw bɛ taa Segukaw dɛmɛ yan fɛ a bɛɛ ka don minɛnba kelen na gouvernement yɛrɛ ka filɛlan lajɛ a la a ka baara bɛ kɛ cogo min na a ka taa dabada ma ministre min bɛ yen n'o o bɛ bɛn ni keleya kunna n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye o ko o ye fɛɛrɛ ɲuman ye baɲumankɛtɔn ninnu yɛrɛ ani dɛmɛbagajɛkulu u yɛrɛ ko k'u sɔnna wa u ye laɲini fana kɛ kimɛli ka kɛ waleya minnu kɛra ka tɛmɛ jamana in kɔnɔna na n'u sera ka baaraba minnu kɛ nɔ minnu yera olu la olu ka sigi sen kelen kan dugudenw olu ka lafiya bɛ sɔrɔ cogo min Ablaye Diop ko k'olu ka laɲini o ye ka kɛ ni jamanakuntigi ale ye ko daboloda saba minnu fɔ bɛɛ lajɛlen ye Mali ka nafa malidenw ka nafa ani a bɛ mun ɲɛ jamana in ye k'u ye bɛna baara kɛ o kan Kidalikaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi minnu binna mɛ kalo tile 21 tasibila yɔrɔ o dilanna olu ye colonel Sagara fɛ a kɔni kɛ kun ye sa maa o maa ne taara sa min ye maa minnu bɛ yen n'olu binna commandant de zone a ye yɔrɔ in kurunbɔ kari kaburu in kɔni u y'a dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ yaasa tamasiyɛn ɲɛnama ka k'a la sɔrɔdasi minnu ye degun sɔrɔ Kidali kɔnɔna na mɛ kalo tile 21 san 2014 san Musa Mara ka tagali kɔfɛ o kɔlɔlɔ bolila maa minnu kan sa o wulikajɔ ye o kɛkun ye o ye commandant de zone ko ni nin tun ma kɛ a maɲi sabula a nɔgɔnin fɛ su kɔni kun yɛrɛkɛlen don min ye bilayɔrɔ ɲɛnama kuma sɔrɔ u la Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na bi sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o binnen don yɔrɔ minnu dɔɔnin don fana u na fɛɛrɛ kɛ don nataw la sa ka se ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan u ye o ko kelen hukumu kɔnɔna na sa sɔrɔdasiw bɛ défilé kɛ yɔrɔ min n'a fɔ ma ko prise d'arme commandant Sagara a n'a ka cɛ dɔw u y'o yɔrɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnen dilan Kidali kɔnɔna na général Gamu ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ sɔrɔdasiw tɔgɔla kɛnɛ ka kɛ ni défiléw bɛ yen ni kobaw bɛ yen u bɛ se ka na o kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ a bɛ jamana dugu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min k'o ye tare yɔrɔ in k'o kan ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la sisan général Ablaye Mayiga ale kɔnna sa ni ɲinan san in yanni samiya ka don ka weleli kɛ
salongo sa anye degu munu sɔrɔ samiya la degu munu yer'o la sa kana kuma kɛ o kan baara min kɛra salongo samiya la k'a daminɛ juin kalo kana bila décembre kalo san 2024 na u y'o bataki bɔ ka bin o kɔnɔna sa ko min ye sanji kɔni ye a ka degun sera yɔrɔ minnu ma an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ o ye yɔrɔ 729 ye maa ba 88 83 olu de ye gwa minnu ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔna na maa fatuta o ye maa 95 ye maa min jogina o ye maa 154 ye min ye maa caman bɛ bi ko olu ka misiw tununa u ka baganw tununa u ka kɔnɔw tununa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baw ye sagaw olu fana caman tununa ko in senfɛ ko jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ fana jiginɛ fana o ba 3 ɲɔgɔnna o da walona k'o tiɲɛ kɔlɔnw fana olu caman tiɲɛna ko in senfɛ premier ministre ko sa k'u kɛlen filɛ ka bataki min kɛ nin ye ko kan ka u sɔmu jɔnya ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa samiya nata yanni o cɛ ka kɔn ka baaraw sigi sen kan o de la sa a y'a ɲini u fɛ sa k'u tun ye min fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔna na n'o ye k'a fɔ dingɛba minnu kan ka sen ani jitɛmɛ yɔrɔ minnu kan ka sen misabugukaw fɛ ani woyoyankɔ ka taa se Sebenikɔrɔ ma ko olu sira ninnu bɛɛ lajɛlen u kana dan olu ma dɛ sira wɛrɛw bɛ yen sira minnu bɛ yen bi ni olu bɛ se ka kɛ kɔni siraw ye ji bɛ tɛmɛ minnu fɛ dugudenw bɛ lafiya premier ministre ko k'u k'o siraw bɛɛ lajɛlen larawulili baaraw fana fara a kan ko yaasa min ye ji a tɛmɛ sira kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ka bila kebabu n'an ka so ci anw n sigiyɔrɔ in n'olu ko k'u bɛna o bɔ yen tiɲɛ don an bɛ kɔ dingɛ kɔnɔ sa nka an fana mɛnna sojɔ in na dɛ maire y'a ɲɛ premier ministre ko ji tɛmɛ sira fɛn fɛn kan ka sigi sen kan a ka lajɛ fɛɛrɛ ni bɛrɛ la maa minnu b'a yɔrɔw la o n'olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa yaasa a ko baaraw bɛ se ka kɛ ministre caman de tun b'a kɛnɛ ka kɛnɛya ministre bonubata ministre min bɛ seko ni dɔnko kɛnɛ ko kunna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan o kɔfɛ sa min ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la tuguni jɛkulu min bɛ n'o ye Koli Énergie Mali ye e ko olu ma Total Énergie san wa olu ka délégué kura u nana ka n'o yira général de division Ablaye Mayiga la na ale ye fanga ɲɛmaa ye maa ko fɔlen ye k'a tɔgɔ ye ko René Usumunu yi ko ale de kɔni bɛ bibi na Cool Énergie o kunna ale de bɛna na Total Énergie ta min datugura premier ministre ye u fo u nana ka n'a yira ale min kɛ o la kɛnɛ kan ye Amadou Ba ale tun bɛ yen ni ale ye INT maaw ka lafasa jɛkulu ye maa ko fɔlen yɛrɛ tun bɛ yen CNT maaw tɔgɔ la sa min ye Mulayi Keita ye o fana tun bɛ yen n'i ye Total Énergie ta k'a lajɛ sa maa min bɛ baara k'a kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna na maa 1900 ko o de bɛ baara kɛ waliya min kɛlen filɛ nin ye premier ministre ko sa ko kɔni olu ka kuntilenna ye ka kɛ ni jamanakuntigi ka kuntilenna ye maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ baara la u kana ɲinɛ olu kɔ dɛmɛbaga minnu bɛ u bolo ani maa minnu bɛ na nin baara kɛ Koli in kɔnɔna na sa n'o ye Koli Énergie ye ko olu fana ka dan tigɛ ka dɔn u n'u bɛ bolofara baara kɛ maa minnu fɛ sa k'o ye Benon Petro SA conseil d'administration ɲɛmaaba ye n'o nana yira premier ministre la